i k'a dɔn olu ka baara y'a dɔn a fɔ ko session octobre octobre u bɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ka baara caman kɛ fɛn min fana ye avril ni ma fili u tila ka fara ɲɔgɔn kan ka baara caman kɛ u ka ɲinɛ baara nun don an k'a ma ko session d'octobre a daminɛna CNT maa ɲɛma fɛn min ye général de corps d'armée Maliki Jaw a ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la a kɔni ye jamana dɔw sɛbɛkɔrɔ jalaki k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn jamana dɔw bɛ yen olu kɔni b'a fɛ k'an ka jamana yuguyugu u b'a fɛ k'an ka jamana janfa fɛn o fɛn kɔni ye tiɲɛnikɛlaw ye olu de b'u kɔkɔrɔma don Maliki Jaw a da sera olu ma CNT maa ɲɛma général de corps d'armée Maliki Jaw kunun ko fɛn min kɔni octobre kalo tile 6 ye san 2025 in na an ko ma ko session octobre ale y'a ko k'a baara nun don daminɛ ɲɛmaya kun b'a bolo a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ bɛɛ lajɛlen wele Mali kɔnɔ ani AES jamana bɛɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan jugu minnu b'a la ka k'u b'an tɔɔrɔ an ka jugu ɲɔni ka bɔ yen an ka jugu cɔngɔ k'an bɛɛ lajɛlen k'a fanga kɛ kelen ye ko sabu ko jugu tɛ s'an na fiyewu an bɛ se ka degun an bɛ se ka tɔɔrɔ ko nka ko seba ye anw da ye fɛn min ye Maliki Jaw ye a ye jamana caman bɛ yen a y'olu sɛbɛkɔrɔ jalaki k'a jira k'a fɔ k'u b'a fɛ ka anw da an kɔnɔ ma u b'a fɛ k'an ka sɔrɔ k'u sen da o kan u b'a fɛ an ka wariko k'u sen da o kan walasa jamanadenw bɛ se ka tɔɔrɔ cogo min na sabu n'i y'a lajɛ ko tiɲɛnikɛlaw sisan kɔni u ta tɔ kɛn bɛ min ye ka bɛn camion kan ka bɛn citernes kan fasirikɛbaa ko CNT maa ɲɛma a ko n'i ye nin cɛnni ninnu ta k'a lajɛ bi a bɛ Mali fan caman fɛ fɛn min ye cɛnnikɛlaw ye sigiyɔrɔ t'u la bilen taayɔrɔ t'u la o kɔnɔ u tɛ sɔn k'u jɔ armée ɲɛ an ka kɛlɛ kɛ u bɛ to ka boliden ni ka taa jamanadenw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ civils don marifa t'u bolo i k'a dɔn se wɛrɛ t'u ye a ko ɲɔgɔnna yɛrɛ ko fugariya tɛ fiyewu a ko n'i ye ko in lajɛ min bɛ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ayiwa sankɔrɔta o de ye k'a fɔ fɛn min ye jamana dɔw bɛ yen olu t'a fɛ anw ka lafiya ko jamana dɔw bɛ yen olu bɛ cɛnnikɛlaw de kɔkɔrɔ ma don anw kan fasikɛba ye mun fɔ ka d'a kan a ko fɛn min ye cɛnnikɛlaw ye terrorisiw n'u dɛmɛbaw i k'a dɔn i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin ko in ye ayiwa a kɛn bɛ k'an tɔɔrɔ ko nka k'a mɛn o mɛn ko sebaya k'o ye anw da ye ha a y'i sinsin min kan a ko malidenw bɛ ko ku wa k'a bɛ malidenw fo k'u barikada u ka gɛlɛya kule la a ye mun fɔ ka d'a kan a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye fɛɛrɛ jugu min b'u bolo o tɛ dɔwɛrɛ ye k'anw ka sɔrɔ i ka dɔn k'o taa ngɔnɔ ma a ko nka k'u ka walejugu n'u ka miirijugu k'a kɛra fu ye dɛ ko ni Ala sɔnna a ma k'a tɛ to jugu ta la k'a bɛ to Mali ta la a bɛ to AES ta la yɔrɔ wɛrɛ la fɛn min CNT maa ɲɛma ye Maliki Jaw a k'a bɛ wele bila i ka dɔn opérateur économique n'o ye sɔrɔ i ka dɔn aparatabaw ye sɔrɔ minnu kɔni bɛ ayiwa an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a b'u wele jagokɛlabaw minnu bɛ taa minɛnw da i ka dɔn ka don n'a ye minnu bɛ minɛnw da ka bɔ n'a ye o fana k'a b'u bɛɛ lajɛlen fana wele u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya bɛ yen koyi nka u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan hali bi min b'a to malidenw bɛ se ka lafiya a y'o wele da kɛ a ko k'a bɛ gouvernement fana wele u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min kɔni ye dɛmɛ fɛn bɛ se ka ta ka jagokɛlaba ninnu sɛgɛrɛ o dɛmɛ n'o nɔgɔya u ka ta k'u sɛgɛrɛ min b'a to ko fana bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na k'o bɛ se ka ko an bɛɛ la cogo min na a ko fana AES jamana ɲɛmaw k'a b'u ka ɲɛmaaya fo u ka ɲɛmaaya ɲumanya i k'a dɔn u ka hakili ɲumanya k'o de kɛra sababu ye hali bi an ka jamanaw i k'a dɔn an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo wa k'a b'u bɛɛ lajɛlen kɔni jija i n'a fɔ min ye capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso général Assimi Goïta Mali général Abdourahmane Tchane Niger i k'a dɔn u ka wuli ka jɔ n'u ka hakili ɲumanya k'a b'o fo k'u k'u jija o baara la kosɛbɛ min ye lakanabaliya fana ye ayiwa k'a ka dɛmɛ bɛɛ sɔrɔ su ye k'u senkɔrɔma don o fana tɛmɛnen kɔfɛ an ko ma ko diplomasi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o ko ɲɛnabɔ ko CNT maa ɲɛma Maliki Jaw a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ Mali senkɔrɔma don sabu an y'a ye k'a fɔ kiiritigɛsoba dɔ bɛ yen cour international ayiwa cour pénal international CPI i k'a dɔn ayiwa k'an fo si ka bɔ o la k'a bɛ jamana ninnu sɛbɛkɔrɔ fo o la kosɛbɛ AES jamanaw sabu ka d'a kan n'i y'o kiiriso in da k'a lajɛ ko an ka nɔta kɔnɔna na fɛn min AES jamanaw ye u y'a jira k'a fɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya an t'o falen fɛn wɛrɛ la k'a bɛ Mali gouvernement fo fɛn min ye damakasi sɛbɛn min ni Mali gouvernement y'a don Algérie juguya la k'a sababuya k'anw ka pankuru min n'u k'a ma ko drone Algérie ka y'o cɛ an ka dugukolo sanfɛ o fana k'o ti ɲɛ fɛn min ye
kirisoba dɔ fana bɛ yen cour international de justice an dara dama ka sɛbɛn do ye k'a bɛ Mali gouvernement fo o ko la kosɛbɛ sabu k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'an t'a falen fɛn wɛrɛ la min ye denmisɛnw ye k'a bɛ wele da u ye sabu jamana i k'a dɔn a sigi mɛ denmisɛnw kan jamana siniɲɛsigi ye olu ye a ye hakilinajigi kuma fana fɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye i k'a dɔn jamana in ye k'a jigi bɛ faso den kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan baara ninnu senfɛ sa n'o ye session in ye i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛna kɛ an k'a ma ko ayiwa session budgétaire o tɛ dɔwɛrɛ ye loi de finance 2026 i k'a dɔn sɔrɔ ni musaka olu bɛɛ lajɛlen bɛ jalatigɛ CNT fɛ san 2026 ta i b'a ye k'a fɔ projet caman fana bɛ yen o dan bɛ tabali kan ayiwa o kuma fana bɛna kɛ min ye i k'a dɔn sariya caman ye o dan bɛ o bɛɛ lajɛlen bɛna wote o fana ko sisan ko baara belebeleba kɔni a bɛ CNT mɔɔ bolo sabu tabali fan bɛ papier la a papier bɛ k'an ka ta kelen kelen ni k'a fɛsɛ nin kun ye sɛbɛn ye Seydou Jara ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'indicateur kɔnɔ. Indicateur Dieu nouveau Antoine Solane Damel ale kumale do a ko ni gɛlɛya tɛ fila ye dɔ bɛ jamanadenw ka bi min ye ka dɔ tajiko gɛlɛya ye an bɛ don min ko bi ka dɔ ɲɛdimi do min bɛ tali kɛ jamana fan caman fɛ a mɔɔw bɛ ka dɔ kulela fa bɛɛ lajɛlen fɛ dɔw wɛrɛ tɛ taji ti ka sɔrɔ a ko Bamakɔ dɔrɔn tɛ min ye ka dɔ an ka taa aw yɛrɛ faso la dɛ n'o bɛ ka dɔ Segu ko fɔ fasirikɛ b'a kumana koyi a ko min ye ka dɔ Segu tajiko gɛlɛya ko tiɲɛ lɛgɛsɛ do i ka dɔn a tɛ se ka dogo bilen min ye ka dɔn munumunu salo min kɔni kɛra ɲɛmayaso dɔ fɛ direction régionale du commerce et de la concurrence olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ni nka i ka dɔn Segu fa bɛɛ lajɛlen k'u senɔ ye ka taa i ka dɔn jateminɛw kɔni boloda taji min bɛ bolola ka kɛɲɛ ni kalo tile 30 ye septembre kalo san 2025 o senfɛ taji tɔ min tun bɛ yen min ye ka dɔn essence super a ba 80 ani 98 ani ka dɔn litiri 200 ani litiri 47 o ye ka dɔn essence super min ye gasoil ye 21 ani 900 n'a fɔ 200 ani 19 litiri 200 sa litiri 200 ani 19 ani 900 ani 34 o bɛ ka dɔn gasoil a b'o ko fɔ fasirikɛ b'a ko ni ɲɛmayaso ye munumunu salo min kɔni kɛ o taara ka dɔn u ɲɛda a kan min bi tali kɛ taji bɛ lahala min na barisabula jamanadenw bɛ kulela fa bɛɛ lajɛlen fɛ Segu dɔrɔn tɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ min ye ka dɔn marabolo bɛɛ lajɛlen woyi ni woyinbaden don tajiko gɛlɛya i ka dɔn a kɛn bɛ sababu ye bi maa caman bɛ k'i ka bolimafɛn ni k'a kolongolo dɔw yɛrɛ sigila kɔrɔlen ma jumɛn nɛgɛso kɛ o ka fisa maa ma koyi dɔw sigila kɔrɔlen ma ko sport don Segukaw ta ye i ka dɔn falen mi hakili jigi jamana bɛ jamana la i n'a fɔ Hollande jamana ministre bɛ taa baara la ni nɛgɛso ye o bɛ kɛ o sala u ka premier ministre a bɔlen premier ministre la a taatɔ passation de service la u taara passation kɛ k'a ban a bɔra goudron la ka tile don a ka nɛgɛso la k'a dayɛlɛ ka taa n'a ye so a tɛ tɛmɛ o kan a ko min ye taji min tun bɛ bolola u ye munumunu salo kɛ 1000 ani 500 bɔɲɔgɔnko min ye ka dɔn o taji ye o bɛ se k'a di cakɛda dɔw ma cogo min na BCF Sotraka o bɛ ka dɔn min bɛ taa station ko fɔ min ye DHI Jara Holding Corridor k'u ye ka dɔn taji ninnu kɔni tila olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye ka dɔn maaw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na min ye ka yanni citerne tɔw kɔni ngana dugu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na maaw ka se k'a sɔrɔ lafiya la nka k'an bɛ don min komi bi tajiko gɛlɛya a tɛ se ka dogo bilen tajiko gɛlɛya bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni munumunu n'a ka dɔɔni kɛ min ye bɛ maaw ye u n'u ka moto u bɛ ka kolongolo dɔw yɛrɛ kɛn bɛ k'u ka bolimafɛn kɔni jɔ ka sababu kɛ tajiko gɛlɛya ye bi in na Segu dɔrɔn tɛ Bamakɔ yan min ye ka dɔn marabolo tɔw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen de bɛ kulela nin waati in na woyi ni woyinbaden don hali n'a sɔrɔ jamanadenw kɔni i ka dɔn u bɛ ka muɲu hali bi min ye nin ko in ye a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nka an bɛ don min komi bi nin ko in nɔgɔya ba ye Masa Rahamani an bɛ Ala deli Ala k'an bɔ i ka dɔn nin dingɛ in kɔnɔ n'o tɛ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ o tuma citerne minnu bɛ sira la an b'a fɔ chauffeur ye k'u sen da accélérateur kan jamanadenw kɔnɔ galen don joona jamanadenw kɔnɔ galen don k'a fɔ gendarme ni policiers ye u ka sira bila u ɲɛ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ sen da accélérateur kan walasa a ka se joona awɔ Segukaw fɛ bi ko tajiko in ni kɔni y'a mɛn malgré le contrôle la pénurie du carburant est réelle o bɛ jumɛn ko fɔ ayiwa hali ni sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ ko taji dɛsɛli kɔni k'o ye tiɲɛ ye a ko kɔni filɛ nin dɛ bisimila a sera nin ɲɛ don dɔɔnin min kun bi wa ne yɛrɛ jɔrɔlen tɛ wa a b'i se so
mais min vie bilamai butol ni digite kare kuna ya machiti wa a tɛ se ka a san ka tɛmɛ hakɛ dɔ fana kan. ayiwa basi tɛ an ka deli ɲɔgɔn ma ka taa. jamana in kɔnɔ bi a bɛ bɛn. kunun n ye munumunu salo kɛ n taara Kati. n taara Kati kunun dɛ. kun bɛ fɔ Kati. ne ye munumunu salo ka taa Kati. an taara Samɛ duguma sira fɛ dɛ. k'a daminɛ Jemesi da la. fo Samɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen station dɔ jɔ bɛ yen o fila ni jɔ bɛ yen cɛ. dɔɔnin sɔrɔla o kɔnɔ. Seko Buwara ye min fɔ a bɛ n'a fɔ e bɛ ko dɔ kalama dugu in na dɛ dugu in gundo dɔ n'a sɔrɔ e bolo ka bɔ yan fɔ Kati o taji bɔ bilen dugu in gundo n'a sɔrɔ mɛ min f'i ye an ne ko bɛɛ de bɛ girinna taji nɔfɛ wa o dun ko fɛn min n'o man diya o sɔngɔ de bɛ cɛ a bɛ kɛ ten o Ala ka ɲuman bɔ nin ko in na koyi n'o tɛ jamanadenw bi ko ni kɔnɔnakan tɛ kelen fila b'an na baasi tɛ telimani bolilaw takisitigiw kɛnyɛrɛ ye o bɛɛ lajɛlen de bɛ ka dɔ station ɲini na an bɛ waati min na fɔ sisan a bɛ nɔgɔya n'Ala sɔnna maaw jɔn bɛ arala fa bɛɛ fɛ Dede indicateur zéro niveau baasi tɛ citernetigiw ayiwa a y'a teliya joona i kana ayiwa essence dasi an ka station kɔnɔ an ka essence sɔrɔ bisimila i ka dɔn Lamisa min ye douaniers ye an bɛ taa olu fa fɛ bisimila ko nin kɔni kɛra lajɛba ye lajɛ kunnawololenba sabu Bamakɔ i ka dɔn jamana 3 bisimila Mali Burkina Faso Niger a douane maa ɲɛmaw a n'a kodɔnbabaw olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ y'a ka hakili jagabɔ kɛ baara dɔw kan fasirikɛbaa ko nin kɔni kɛra kadɔ kunnawolo ye baara in a ɲɛna kosɛbɛ sabu baara in yɛrɛ sigimɛ fɛn min kan k'a bɛna an ka jamanaw sɛbɛkɔrɔ lafiya jango sɔrɔko ta fa fɛ a ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ɲɔgɔn dɔ bɛ o ta ko 4 na n'o bi i ka dɔn AES jamanaw a douane ɲɛmaw ka lajɛ 4 ko fɔ lajɛ 2 fana dɔ na fara kan min ye i ka dɔn jɛkulu min sigilen don ka se ka ɲɛnabɔli kɛ i ka dɔn AES jamana kelen o kelen k'an tulukalaw siri ɲɔgɔn na min kɔni b'a to de i k'a dɔn ayiwa sɛbɛnkow bɛ se ka ɲɛnabɔ an ka ma ko interconnexion o baaraw o kalifa bɛ jɛkulu min na ayiwa olu ka ye ɲɔgɔn ye tako 2 kun ye nin ye a bɛɛ lajɛlen nana kɛ Bamakɔ yan fasirikɛbaa ko a ko baara ninnu kɛra ka ɲɛ k'a kunjɛ ka ɲɛ a daminɛ fɔ ka taa laban f'a kɛra kunnawoloba ye o fana fɛn min kɔni ye i ka dɔn nin jamana ninnu ye AES jamanaw wa Togo farala a kan fɛn min ye Togo jamana ye o fana nana fara u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sabu sɔrɔko ta fa fɛ ko an bɛɛ lajɛlen nɔrɔmɛ ɲɔgɔn fasirikɛbaa ye mun fɔ a ko n'i ye nin ɲɔgɔn ye da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛra ɲɔgɔn ye i ka dɔn ayiwa ɲuman ye fɛn min ye an ka douaniers ye a baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ka bɔ ɲɔgɔn kalama waati kelen seconde kelen min bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan kunnafoni kelen bɛ sɔrɔ Burkina kunnafoni kelen bɛ sɔrɔ Togo kunnafoni kelen bɛ sɔrɔ Niger i b'a ye k'a fɔ o de interconnexion ye walasa fɛn min ye filamɛriw ye ani yuruguyurugu o kana se ka kɛ n'i ko machine a taw o y'a sɔrɔ a bɔra Wagadugu a tɛ tɛmɛ o kan a sɔngɔ ko a galajolo de ɲɔgɔn na wa k'a bɛ baara de teliya la fluidité a b'a to taa ni ka segin tibi taaba o bɛ nɔgɔya n'i ye machine pipi yan courrier mana fɔlɔ o t'a la bilen douanier min bɛ yan hakili bɛ poste la wa n'u y'a pipi k'a ban seconde kelen o y'a sɔrɔ Burkina y'a sɔrɔ ka fɔ hakili bɛ poste la wa a ka ɲi sisan ko courrier mana fɔlɔ kana bila tariku kɔnɔ sɔgɔmada an t'o jula dɛmɛ Lamisa waatiw tɛmɛna waatiw tɛmɛna Lamisa i b'a ye k'a fɔ ko nin lajɛ in i b'a ye k'a fɔ ko a ɲɛni i ka dɔn cɛ dɔ ale ka cɛsiriba don Mali douanier ɲɛma fɛn min ye directeur général des douanes Amadu Konatɛ ale ka wulikajɔ a ka baara ɲɛdɔn ani a bɛ baara kɛ sɛbɛ la cogo min na k'o de kɛra sababu ye ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka n'i ye Amadu Konatɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ cɛden minnu fana b'a bolo minnu bɛ su u ɲɛna don o don i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sankɔrɔta k'o di baara in ma fɛn min lajɛ in ye ko jamana fɛn fɛn nana AES jamanaw ka se Togo ma k'a maa ɲɛmaw jango douanier ɲɛmaw i k'a dɔn u ye directeur sɛbɛkɔrɔ fo k'a waleɲuman dɔn anw ka ministre Aluseni Sanu min bɛ wariko kunna i y'a ye k'a fɔ min bɛ sɔrɔko kunna ale fana ye foli ni tanu ta ka directeur sɛgɛrɛ Amadu Konatɛ ani min ye AES jamanaw i k'a dɔn a douanier ɲɛmaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn i k'a dɔn k'a b'u jija u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ baara min kalifa an b'u la n'o ye k'a fɔ k'an ka sɛbɛnko bɛɛ lajɛlen k'an tulukala siri ɲɔgɔn na min kɔni b'a to i ka dɔn sɔrɔ an bɛ se ka ayiwa nɔbɔ cogo min na k'a b'u jija o baara la Aluseni Sanu an sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a y'a jira k'a fɔ ko nin baara min kelen filɛ nin ye ko nin ye paara ɲɛjan ye min ye an ka AES jamanaw ka sɔrɔko la an'u ka douanier sɛbɛnko ɲɛnabɔli la sabu n'i ye douanier ko ta k'a lajɛ douanier bɛ wari min dasi Wagande kɔnɔ a ka ca dɛ ɲinan da in yɛrɛ miliyari 800 kɔ wa u ser'o ma ka ban koyi a tɛ tɛmɛ o kan
san o san u bɛ tɛmɛ ni min ɲinina u fɛ u bɛ tɛmɛ o kan o bana ni nin ko in lajɛ ko nin lajɛba in k'a kɛra kunnawolo k'a kɔnɔ bɛna kɛ sababu ye ayiwa ka Mali sɛbɛkɔrɔ yelengu i ka dɔn diɲɛ bina kun kan min ye douanier u ka ɲɔgɔn ye ba in ye wa ko sɔɔni fɛn min y'a sɛbɛnko ye k'a bɛɛ bɛna kɛ kelen ye a ye se jamanaw kɔnɔ Togo olu ka maaba dɔ tun bɛ yan ale fana y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ faso ye Mali de ye o sabu k'ale ye baara caman kɛ kabini PNUD k'ale y'o baaraw kɛ o ye projet ba ye dɛ o tumana k'ale bɛ Mali dɔn ko Mali i k'a dɔn ayiwa jamana min don n'an y'an kɔ da fɛn min na k'an bɛ se o la ayiwa nin kun ye sɛbɛn ye douanier i k'a dɔn ka lajɛ min kɛra yan i k'a dɔn o tɛ azala la a kɛra ye Anton Sulayi Dembele ni dugutigi ko woyinba de dugudenw bɛ woyi fɔ dugutigi ka kulema ye dɛ walima ni Pati Sagana walima ni dugudenw ye woyi fɔ dugutigi mana kasi dugudenw n'u bolo fila dɔgɔkun ala k'an kisi a fa an ka taa i ka dɔn Yoroso Anton Sulayi Dembele n'an taara Yoroso mun bɛ yen min ye ka dɔn jiko gɛlɛya ani tajiko gɛlɛya olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ Yoroso la bi fasirikɛba kumalen don a ko ka fara taji sɔngɔ yɛlɛlenba kan a Yorosokaw i ka dɔn tile damadamanin na k'u bɛ kulo la fa bɛɛ lajɛlen fɛ ji tɛ ka bɔ i ka dɔn robinɛw la bilen min ye ka dɔn courant yɛrɛ fana bi ka tigɛ k'u gɛlɛya kɔni b'u u bolo bi foroba cakɛyɔrɔ mun bɛ yen i ka dɔn ni u bɛ munumunumusalo kɛ o yɔrɔw la ko gɛlɛya bɛ bi dɛ ka sababu kɛ courant tigɛ yɔrɔ kelen tɔ a bɛ an yɛrɛ fɛ Bamakɔ ayiwa Anton Sulayi Dembele a ko min ye cakɛda min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ courant dili ma k'olu ye bataki kɛ ka ɲɛfɔli kɛ dɛ société Yelenkura i hakili bɛ nin na wa mi Yelenkura dɔn hakili ɲɛna la Yelenkura tun bɛ n yɛrɛ bolo ɲɛna ala u bɛna batterie sigi ka ampoule fila ne ma fili kalo la i bɛ ani prise fila kalo la dɔrɔn i bɛ dɔ sara u bɛ taa plaki bila i ka tɔli sanfɛ n'i bɛ bɔ don min u bɛ n'u ka fɛn bɛɛ bɔ fana ka taa n'a ye a tɛ tɛmɛ o kan Yelenkura tun bɛ n bolo Yelenkura n bɛ jɔni sara koyi Anton Sulayi Dembele a ko cakɛda min bɛ yen n'o ye ka dɔn courant di cakɛda ye Yoroso dugu kɔnɔna na n'o ye Yelenkura ye k'olu ye laseliw kɛ Dɔgɔkun Dembele a ko min ye ka dɔn courant tigɛ banbali min bɛ sen na ko tajiko gɛlɛya kɔni don olu kɔni ye o kuma kɔni fɔ k'a jira k'a fɔ tajiko gɛlɛya min bɛ sen na k'o kɔlɔlɔ fana de wulila i ka dɔn jiko kɔni ta fan fɛ min ye ka dɔn a gɛlɛya kojugu min ye foroba cakɛyɔrɔ mun bɛ yen château mun bɛ yen jamanadenw bɛ ka taa ji bɔ o yɔrɔ la koyi château ayiwa baasi tɛ ni san tɛ kapu ni yɔrɔ caman bɛ yen château tun bɛ yen diɲɛ nɔgɔyara o ɲɛna da ko ye kɔlɔnba ye o ka juru sama juru dɔ tun bɛ ko nbɛtɛ i b'o dɔn wa an bɛ juru don puli la puli k'a jigin ka taa kɔlɔnjande o ye mɛtiri jan ye an maa fila an b'a sama ni nbɛtɛ bɔra dɔrɔn an b'a suru waro kɔnɔ walima k'a suru pala kɔnɔ nka n bɛ min f'i ye ni misiw min waati sera Pati Sagana misi min waati o kan ka taa yɛrɛ Pati a bɛ bɛn Anton Sulayi Dembele ko nin gɛlɛya de bɛ ka don Yorosokaw da la bi u kɔni bɛ ka wele fili an ka jamana faamaw ma u ka se k'a lajɛ tajiko gɛlɛya kɔni bɛ Yoroso dugu kɔnɔ bi n y'a fɔ n ko jamana fan caman kɔni don kurantigɛ banbali fana bɛ nin waati in na jiko gɛlɛya bɛɛ n'i ka dɔn kuranti ka sɔrɔ ji sɔrɔli bɛ gɛlɛya o kuma ka ca dɔɔni ni taji fana tɛ ka sɔrɔ min ye courant sɔrɔli bɛ gɛlɛya a ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko dɔw bɛ ka taji feere lahalala a litiri kelen 550 jamana in kɔnɔ ko k'a sɔrɔ gasoil litiri kelen 300 yɔrɔ dɔw la ko jamana faamaw k'a lajɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na ko n'o tɛ ni gɛlɛya tɛ fila ye ko tile filanin in na kule k'a bɔn bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ marabolo kelen tɛ hali Bamakɔ yan maaw bɛ kule la fa bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ Ala de deli a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na studio Tamani ka fara n kan ye nin min sɛbɛnna i ka dɔn indicateur Giro Nouveau kɔnɔna na ka kɛ ni bidon bɔli o kumana an n'a lajɛ tajiko Ala ka nɔgɔya don a la min b'a to an bɛ se jɔni sɔrɔ mais min f'i ye n yɛrɛ sigi yan n kɔnɔ gɛlɛya ye koyi makɛ sota ko cogo di jɔni tɛ kun fa n siralen ye koyi jɔni tɛ a jɔni tɛ yen fɔlɔ dɛ hali litiri fila t'i kun basi tɛ Ala ka ko nɔgɔya l'indicateur du Giro Nouveau ne b'ale ta i b'a ye k'a fɔ lajɛba dɔ o tun bɛ ka kɛ i ka dɔn Malaisie ka faaba o de ye Kuala Lumpur lajɛba in an ka ma ko sécurité sociale
baarakɛlaw ka lakana ko ani fɛn min u ka siniɲɛsigi ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na a lajɛba a kun bɛ yen nɔ fɛn min jamana caman maaba caman olu kun bɛ yen Mali ma to kɔ Mali fana kun bɛ yen k'a daminɛ INPS maa ɲɛmaa la ka taa bila i k'a dɔn CMSS o maa ɲɛmaa n'o bɛ Isaka Kone kofɔ ale kun bɛ yen ani INPS maa ɲɛmaa Kulubali ka taa se k'a dɔn ayiwa kanamu ma ninnu bɛɛ lajɛlen fana kun bɛ yen a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye économie solidaire olu fana maa ɲɛmaa i ka dɔn délégation tun bɛ o maa ɲɛmaa fana bolo ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan a ko kɛnɛ in fana ka ye i ka dɔn baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kun cɛra o fana k'an bɛɛ dira ɲɔgɔn ma ayiwa ka ɲɔgɔn ye laban u bɛ taa kɛ Mexique jamana kan san 2028 Fasirikɛba ko Forum mondial sur la sécurité sociale n'a bɛ baarakɛlaw olu ka lakana ko bɛɛ lajɛlen kofɔ ko baaraw kun jɛra a kɛra juma octobre kalo tile 3 san 2025 in na tile 5 baara de kɛra a la ka hakilijagabaw kɛ fɛn min kɔni ye kuma falen-falenw k'olu kɛ min b'a to baarakɛlaw jamanaw kɔnɔ u ka lakana ko o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'a daminɛ u ka kɛnɛya kow la ka taa se i k'a dɔn ayiwa accident de travail n'o ye k'a fɔ k'i to baara la ni gɛlɛya y'i sɔrɔ ni kasara y'i sɔrɔ olu kow ɲɛnabɔ cogo retraité ma na se o kow ɲɛnabɔ cogo ani fɛn fɛn kɔni bɛ se ka baarakɛla lafiya k'a lakana i k'a dɔn ayiwa o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni o de bɛ sigi sen kan o jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ o lajɛ de tun bɛ ka kɛ Malaisie a ko n'i y'a lajɛ baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni banna i ka dɔn ɲɛtaw ye min ye ani fɛn min ye waati nataw la baara minnu kan k'a bolo da k'u ɲɛsinna olu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana bɛɛ lajɛlen de b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi maa kelen tɛ se ko la an ko l'universalisation des systèmes de sécurité sociale i k'a dɔn ka laɲini yɛrɛ ye min ye ka diɲɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen don minɛn kelen kɔnɔ bɛɛ ka se ka lakana k'i to baarakɛyɔrɔ la kɛnɛya ko kana se ka ayiwa hami da i kan k'i to baarayɔrɔ la i kana jɔrɔ retraite ko la k'i to baarako la o n'a ɲɔgɔnna caman dɛ ka se ka baarakɛla yɛrɛ lakana a bɛ bila o minɛn kɔnɔ Fasirikɛba ko a ko nin kɛnɛ in ka i k'a dɔn bonyaba i k'a dɔn o fana kɛra jamana caman ye nka fɛn min ye jɛkuluba in yɛrɛ ye sa association internationale sécurité sociale a ma ɲɛma Mohamed Azman bin Aziz ale ye folili ta ninnu kɛ ka ɲɛsin délégation bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ tile 5 baara min kɛra nin ye k'a y'ale sɛbɛkɔrɔ wasa o fana don n'a nataw la a dan b'a la k'a fɔ laɲini minnu kɛra k'a laɲini bɛɛ lajɛlen bɛna sabati o fana ko Ala k'a si jɔ k'a kɔnɔ fɛn min lajɛ min bɛna nin kɔfɛ o bɛ kɛ Mexique jamana ka san 2028 o fana tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa anw ka jamana kɔnɔ yan sabu saa ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna anw ka CMSS a ma ɲɛma Isaka Kone a jɔyɔrɔ dir'a ma dɛ ISS i b'a ye k'a fɔ i k'a dɔn o ye diɲɛ yɛrɛ tɔnba in ye min f'i ye o tumana farafinna tilebinyanfan fɛ yan ayiwa maa minnu bɛ taa farafinna tilebinyanfan jɔyɔrɔ fa nin jɛkuluba in kɔnɔ nin kɛnɛ kɔnɔ Isaka Kone b'o la a ye jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ o y'a sugandi o fana n'i y'a lajɛ k'o kɔni kɛra bonyaba ye a yɛrɛ ka sugandili k'a bɛ Mali sɛbɛkɔrɔ kunnawolo sabu kɛra ka CMSS maa ɲɛma ale fana n'a ka baara ɲɛdɔn i k'a dɔn ayiwa bɛɛ lajɛlen b'o dɔn a fana ye folili ta ninnu ta ka ayiwa jɛkuluba in sɛgɛrɛ ka folili ta ninnu ta ka jamana ɲɛmaw sɛgɛrɛ sabu ka d'a kan n'i ye nin jɔyɔrɔ in ye ale bolo jamana ɲɛmaw de sɔnna jamana ɲɛmaw de y'ale bila CMSS maa ɲɛmaya la o fana n'ale ye fɛn fɛn sɔrɔ ale ye bonya fɛn fɛn sɔrɔ o t'ale ta ye koyi o ye jamana de ta ye i k'a dɔn k'a b'a di jamanaden kelen kelen bɛɛ ma o fana k'u bɛn'u cɛsiri danaya min dara u kan danaya in mina u ka se k'a fa o fana fɛn min kɔni ye ayiwa association internationale sécurité sociale a lajɛba k'a kun jɛra k'an bɛɛ dara ɲɔgɔn ye san 2028 Ala k'o jira an na o bɛ kɛ Mexique jamana kan nin ye sɛbɛn ye an y'a bɔ l'indicateur du renouveau ayiwa min ye ka dɔn indicateur du renouveau kelen ale kumalen don an bɛ taa i ka poste fɔlɔ la minɛ lakɔlikaramɔgɔya daminɛna min ya Kajolo n tɛ kibaruya duman ye dɛ Kajolo ni Yanga Jago Kajolo an bɛ taa Kajolo o don ni bi tɛ kelen ye ekɔliso dɔ bɛ ko Numuso cɛnin ye lakɛrɛ ta ye o a ye ko ye sa dɛ ABCD misi n y'a daminɛ a tɛ tɛmɛ o kan an t'o sɔrɔ daminɛ n'an taara i ka dɔn Kajolo min ye sirabaga kasara ye ko kɔni yɛrɛ i ka dɔn sira in kan Fasirikɛba ko sifin maa 5 bɔ ɲɔgɔn kɔ min ye ka dɔn cɛmisɛnnin 3 npogotiginin 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu kɔni ni tora i ka dɔn sirabaga kasara la min kɛra i ka dɔn sibiri don kalo tile 4 octobre kalo san 2025 a ko min ye nin sirabaga kasara cɛjuguba ye a kɛra Kajolo ni Segua cɛ Fasirikɛba ko o bɛ Sikaso marabolo kɔni fɔ a ko min ye ka dɔ bolimafɛntigi ninnu ye olu tun bɛ k'u kunda i ka dɔ o tun bɛ ka taa Kajolo min ye arafu kati dɔ k'o de taara camion kɔni gosi i ka dɔ a bɔra yan fana taa wulila o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen
accident kele tasuma de menena tasuma menena andoni ka do yankadini yenye ko min ka do kibara min zoro la ka bo protection civile amanyema yoro kerengena nyala kajolo ka fe ako mugodi nin kele di sira ka kisugo yi ale koni be ikado la hala chejugu bala ukoni ye fero sigi singa ikado kasika ale salo ka mumli kono ukoni kera ikado gele afasugu bela jilenga tonunu olu konde la hala nyumana ni je nyere laje olu jenina kase hakela iba ka fo mobile bene yero ni mobile bena da yelemandi daw churna nywana o kena ni tasma fana duni mobile la nege dun I korone nege ni nyanje amono maka chande ire mi vota denen do mobile ko makwa ejecté mobile bindo o sela ka bode o de ka ale kishi yoro na lo wera la banana ko sebe nga mobile nege tara kuro to dala olu ma se ka bo aglera de kibara ingera kibara chejugu baye nga ikado kibara kon besina ako miye bugutigini ukoni ya salo katana docteur Sula nga mi ala de deli ikado ako biseka no ka chumina wala sa animo miseka boyna ote ko miye kado banani den jugara akara ikado chejugu baye o nga miye kado mandani tonunu maduru de kondora olu konne sawa kasara so mugudini kele ale koni mbe sayani baloche ala ka nɔgɔya don ala amina nga tonu bela jele jenna ni ngoni ka do kiwarai min sera ka fara ɲɔgɔn kan studio tamani maaw fɛ ka kɛ ni waati cogoya indicateur ya fasiri an ta sugu la dɛ an ta sugu la groupe commerce awɔ an ta bla mega fɛ sɔn amina awɔ nunu yɛrɛ bɛɛ lahala ɲuman wa mɛ min fie n y'o de fɔ n ko n'i ye I tora ka ja nunu ye a bɛ ko dɔ jigi maa kɔnɔ a tɛ foyi jigi maa kɔnɔ kana taa cɛ ka fauteuil ko ngosa ma dɛ a bɛ mun jigi e kɔnɔ filanan ta kɛ fauteuil sigiyɔrɔ de fauteuil ko mana filanan ko jigi e kɔnɔ n'a kɛ n'o b'e kɔnɔ ka kɔrɔ koyi an sɔn sɔrɔ an daminɛ I ye kuma in fɔ tabali la yan a ma fɔ ɲɛna dɛ a kɛra ni Fuseni den ɲɛna n diya dɛ n burankɛ bɛ yan koyi basi tɛ a ma dogo a la dɛ ni bosomuso y'i kuro ayiwa n bɛ don ni jɛgɛ ye so o don dɛ jɛgɛ kɛnɛ bɛ sɔrɔ bilen dɛ o bɛ sɔrɔ kɛ an bɛ taa boso danga la jɛgɛ bɛ kɛ bɛ carton kɔnɔ n'an bɛ taa boso danga la an t'o sɔrɔ daminɛ an bɛ ka dɔ tanti jaba fɔ nin waati na madame Sall an ka musokɔrɔba ɲuman don a b'an lamɛn sanga ani waati a b'an bilasira an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn club faso dɛmɛ a ma ɲɛma Alassane Aidara a ka dɔ Serifukɛ a n'a furumuso Adiza Daw ani denbaya bɛɛ lajɛlen k'u bɛ ka lajɛ nin waati an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ko ka foli belebele di I yɛrɛ ma Amara Sila ko ka foli f'i ye ka dɔ Tisa FM kɔnɔna na tɔntɔn Bekayi Kɔnɛ radio Mamelon bɛɛ lajɛlen o ɲɛmaaba don an b'a fɔ ni ka a wale ɲuman dɔn danti foli min na awɔ an ka don fasiri kɔnɔ e b'a ta wa e k'a ta basi tɛ n'i y'a di a m'a minɛ sɛbɛn yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ Mali Tribune ɲɛ b'a la o Mali Tribune n'i y'a ta a kumana i ka dɔn Kuresi Sise nin y'a ka sɛbɛn ɲɛ Kuresi ko di an bɛ sɛbɛn ɲɛ sabanan na bisimila jɛkuluba dɔ bɛ yen n'a bɛ Japonkaw ka jɛkuluba dɔ ko fɔ Sasakawa Africa Association bisimila i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ sɛnɛ de dɛmɛ waasa kɛnɛ fitinin kan i bɛ se ka caman sɔrɔ cogo min na o la u tun bɛ I k'a dɔ taama Fana ani Segu marabolo kɔnɔ k'a daminɛ septembre kalo tile 23 taa bila tile 26 la i b'a ye k'a fɔ délégation belebeleba olu kɔni o wulila n'a bɛ Japonkaw ka dɛmɛjɛkulu dɔ kofɔ u k'a ma ko Sasakawa Africa Association i b'a ye k'a fɔ SSA Mali a fɛn min a ɲɛma danga dɔgɔtɔrɔ Musa Jalo ani dɔgɔtɔrɔ Mel Olusi olu bɛɛ lajɛlen kɔni n'o bi direction sous-régionale ko fɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni dara ɲɔgɔn kan ka wuli ka taa lajɛ u ka dɛmɛ bɛ ka kɛ dugu minnu ye Segu mara ani Fana marabolo kɔnɔna la ka t'u ɲɛda bɛɛ lajɛlen kan u k'a ma ko Media Field Day fɛn min ye journalistes ye kunnafonidila caman olu tun bɛ taama in na a ko n'i y'a lajɛ Sasakawa a sigin bɛ Mali la kabi san 1996 a sigikun ye mun ye ka na ni fɛɛrɛ kuraw ye sɛnɛ bolo kan min b'a to sɛnɛfɛn yɛrɛ bɛ se ka kɛbaw i ka olu nafa cogo min na wa fɛn min ye kɛnɛ fitininw ye ka se ka sɛnɛfɛn labɛn o kan ka dugukolo labɛn waasa i bɛ taa kɛnɛba min tigɛ n'i tɛ fɛn sɔrɔ kɛnɛ fitinin kɔnɔ ka se k'o koro i ka nafa bolo Paseke b'a ko a ko fɛn fɛn bɛ tali kɛ sɛnɛko la u ka baara bɛ ɲɛsin olu ma a kun de ye k'a lajɛ ka ɲininiw kɛ ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan don o don min b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka lafiya min b'a to sɛnɛfɛn bɛ se ka ayiwa baarakɛbaw nafa cogo min na a ko n'i ye Sasakawa yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ
bɛ baara kɛ jamana caman kɔnɔ farafinna i n'a fɔ Burkina Faso Benin Zimbabwe Liberia i k'a dɔn jamana 11 fana bɛ farafinna yan a ka wuli ka jɔ n'a ka dɛmɛ bɛ se olu bɛɛ lajɛlen ma Fasirikɛba ye mun fɔ dɔgɔtɔrɔ Jalo i k'a dɔn ale ka kumana a ko Sasakawa a bɛ baara minnu kɛ u sinsin bɛ i k'a dɔn fɛn saba kan o ye k'a fɔ ka sɛnɛ kɛ ka fɛn sɔrɔ sɛnɛ na ka sɛnɛ kɛ a k'i balo kɔfɛ i ka tila ka sɔrɔ k'a la a k'i nafa i ka sɔrɔ k'a la t'a sɔrɔ kɛnɛnin ti bɛrɛ ye kuma ɲɛna o nka sɔrɔ min bɛ k'a la o ye o tɛ kɔlɔkɔlɔ i bɛ min sɛnɛ o k'i balo sa kɔnɔ ka tila ka fɛn wɛrɛ sɔrɔ a la i bɛ min feere ka musaka sɔrɔ baara ka ɲi Fasirikɛba ko o ye fɔlɔ ye a filanan o ye min ye o ye k'a fɔ ka dugukolo k'o sɛbɛkɔrɔ labɛn dugukolo kana fandanya sabu dugukolo n'a ma labɛn dugukolo a fana tɛ se ka sɛnɛfɛn kɛ bɛ balo don dɛ a bɛ balo n'i ka u ka baara y'o ye min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye u bɛ baara wɛrɛ kɛ ka se k'o kɔlɔlɔw fana dɔgɔya u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ a ko n'i ye sɛnɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ a kun fɔlɔfɔlɔ o ye balo ye balo ko o lakana ka se ka na tɛmɛnen kɔfɛ a tɔ min bɛ ka se k'o feere saa kɔnɔ k'i mago caman fana dilan o ye a ko n'i y'a lajɛ u ka sɛnɛ kɛ kun ye i k'a dɔn k'i balo ka tila ka taa n'a dɔ ye sugu la ka t'o feere k'i ka saa musakaw fana ɲini ni u ye u wulila u sera dugu dɔ la dugu min dɔ ye ko Falado u selen yen nɔ i b'a ye k'a fɔ muso 60 ɲɔgɔn na bɛ yen olu sɛbɛkɔrɔ kalanna nin fɛɛrɛ kura ninnu na o yɛrɛ kɛra sababu ye u y'a jira k'a fɔ ko demi hectare la ko fɔlɔ k'olu tun bɛ tiga bɔrɛ 2 de sɔrɔ ko nka ko sisan demi hectare k'olu bɛ tiga bɔrɛ 15 de sɔrɔ o ni maa ninnu tigɛ dilen ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ u ye kalan minnu sɔrɔ ko nafa dɔ filɛ nin ye Sasakawa olu bɛ baara min kɔni kɛ dɔwɛrɛ kɔni tɛ ka se ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ muso dɔ bɛ yen Madame Jalo Kumba Sidibe ka bɔ Falado ale fana ye sariya ɲuman kɛ k'a jira k'a fɔ k'a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɔra dugu dɔ bɛ yen ko Mɔnzɔnbilenna u taara Mɔnzɔnbilenna u selen yen nɔ sɛnɛkɛlaw fana ye sariya ɲuman kɛ olu kɔni sinsin bɛ kaba ani kenige de kan comment on b'a fɔ kenige aw b'a fɔ cogo di bimbiri don nka segu an b'a fɔ kenige dɔw b'a fɔ ko ɲɔ anw b'a fɔ ko kenige o ye jɛman in de ye sɔrɔko a b'a fɔ kaba ma ko maɲɔ Bamakɔ den m'an da dege kabako in na wa maɲɔ ani kenige i b'a ye k'a fɔ olu y'o sɛbɛkɔrɔ sɛnɛ fɛɛrɛ kuraw fana olu kalannen o la o kɛra sababu ye fɛn min ye bɔrɛ 40 ye olu b'o de sɔrɔ k'a sɔrɔ fɔlɔ k'olu tun tɛ foyi sɔrɔ bɔrɛ 15 kɔ dugukolo ka balo ka nafa a ka ɲi koyi ko Sasakawa a ka kalanw a ka fɛɛrɛw a kɔni kɛra sababu ɲuman ye olu bɛɛ lajɛlen ma dugutigiw olu kumana Tumani Kulubali o ye Falado dugutigi ye Maju Berete o ye Mɔnzɔnbilenna dugutigi ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka waleɲuman dɔn k'a ta ka Sasakawa jɛkulu sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ i k'a dɔn ayiwa fɔlɔ olu kuma min faamu olu y'o faamu bi a ko olu ka kɛnɛ fitinin o bi ayiwa sɔrɔ min di olu ma bi olu tun bɛ kɛnɛ lahutaba min sɛnɛ fɔlɔ o kun t'o di ko fɛɛrɛ in bɛ sara olu ma wa k'u bɛna to o ba kan u ka dugukolo bɛ balo u bɛ fɛn sɔrɔ ka balo wa fɛn min fana ye musaka caman u bɛ se k'o kɛ k'a sababuya kɛ i k'a dɔn sɛnɛ sababu ye o fana bi na Sasakawa maaw k'u ka taama in kɔni k'a sɛbɛkɔrɔ pusayara wa dugulamɔɔw i k'a dɔn Fana ani Segu marabolo kɔnɔ n ye dugu minnu fɔ Falado ani Mɔnzɔnbilenna olu bɛɛ lajɛlen kɔni sariya ɲuman kɛ k'a jira k'a fɔ ko in jar'u ye min ye sɛbɛn ye an y'a bɔ Mali tribune na an ka taa i ka dɔn Sajo la indicateur Jiro Nouveau ale kumalen don nin tɛ kibaruya duman ye min ye ka dɔn sifinw yɛrɛ dama ye kibaruya ninnu man di dɛ sifinw yɛrɛ dama u ye muru turu ɲɔgɔn kɔnɔ Adama Jabate indicateur Jiro Nouveau nin y'a ka fasiri ye a kɔni kumalen don nin ko in kɔni nka a ko min ye SD san 27 bɔ ɲɔgɔnko ale ni DD de karila ɲɔgɔn na san 26 a ko mankanin tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ dama kunkanko kibaruya dama puis min ye jumɛn o de don o tɛ dama ye wa a ko min ye dama ko i ka dɔn dingɛ dɔ i ka dɔn damadingɛ dɔ k'u kɔni ye mankan sɔrɔ o de la min ye ka dɔn SD san 27 ale ni DD i ka dɔn u karila ɲɔgɔn na a ma ɲɛ min kɔ SD ale diminenba a kɔni ye muru de turu DD kɔnɔ parce que b'a ka kuma la a ko min kɛra cɛnin sina ka yara ka bɔ ka bin koyi jeli kɔni ye a kɛɲɛ nka ko ma kɛ cogo cogo finitigilakaw bɛ yen a ye wuli ka se o ma olu kɔni nana lɛrɛ dama ka na yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'o laraw ye SD ni ka tigɛ d'a kan ka taa n'a ye ka don komisariya la u bɛ polisiso kɔni kofɔ n'i y'a mɛn nanzarakan na ko garde à vue i sigi an ɲɛkɔrɔ fɔlɔ sani ko
tɔw ka sigi senga o kɔni ye o baaraw kɔni kɛ ka ɲiningali busamisɛnnin kan a la a ma ɲa min kɔ a ye jɔn ala fɔ a ko i k'a dɔn ne dusu ye n kɛɲɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ damanda ko de la a ma ɲa min kɔ ne fana dimi kojugu ye kɛbali dusu ye kɛ i bɛna taa san 30 kɛ kaso la sabu nin n'a ɲɔgɔnna ko kiri ma tigɛ sa nka nin n'a ɲɔgɔnna ko n'a ko a bɛ taa san 20 san 30 walima si kaso i laban b'a kɛ kiritigɛla bɛ taa tila nin ko in na yɔrɔ yɔrɔ denmisɛnninw ni ka gwɛlɛ farati min b'i kan o ye si kaso ye dɛ n'i bɛ miiri ka nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ o de to kuma dɔ ko karisa dusu ka bon dusu ka bon i t'i fili mobili ɲɛ o n bɛ micro la yan nɔ ni n ko n bɛna kuma fɔ sa n bɛ don mɔgɔw gasi la k'a fɔ yɛrɛ ko karisa ye nin ko in kɛ k'a dusu de ka bon n ko n bɛ jaabi di sa n bɛna gasi kɛ mais bɛ se ka maaw bila sara dɛ n bɛ min f'i ɲɛna on ne justifie pas le mal quoi o kɔrɔ ye jumɛn ye kojugu i tɛ se ka kun ɲini ka sɔrɔ kojugu la quoi k'a fɔ ne ye nin kɛ karisa dusu de ka bon walima ne dimine kunu ne ye nin kɛ o tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ dɛ n'i ye min kɛ i ni min fana ka kan o bɛ k'i la ne ko k'e bɛ juguman kɛ k'o ye ka hakɛ ne yɛrɛ ko ten o tuma min fana bɛna k'i la o kɔlɔlɔ o fana ye dɔ wɛrɛ ka hakɛ o bɛ k'i la kuma de y'o ye commissaire divisionnaire Fagana Sissogo ale n'a ka cɛdenw olu de y'i ka dɔ SD kɔni fɔsɔn ale minɛ ne ko ale de bɛ sara a bɛ kɛ ten de o i taatɔ don si kaso la kabako den da ye e bɔra k'e bɛ taa sanu ɲini sanu tɛna sɔrɔ bilen ayiwa wari tɛna sɔrɔ bilen somɔgɔw tɛna e ye bilen e ka maaya donna ngalama na a kɛra cogo di denmisɛnnin fitinin san 27 k'e dusu ka bon cale tɛ walima negesi don wa jumɛn don n y'a si dɔn n ko ninnu yɛrɛ kɔni ayi kojugu de don sisan denmisɛnninw ka ko maramafɛn ko yɛrɛ tɛ kojugu y'u bolo koyi ayiwa baasi tɛ nka i k'a dɔn n'i y'a mɛn ko tɔnkunani dɔ y'a nɛnɛ de koyi an t'o sɔrɔ an daminɛ a min ye ka dɔn commissaire divisionnaire Fagana Sissogo ale n'a ka cɛdenw de tigɛ d'a kan k'a ɲininka a kɔni ye i ka dɔn jɔn ala ko fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni ye nin wale in kɔni kɛ nka a bilama a bɛ fini tigilakaw ka bolo kan min ye i ka dɔn nanzarakan na n'i y'a mɛn ko placé sous mandat de dépôt dugukolo sanfɛ fɛn dépôt yɛrɛ ka di fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ Orange Money don n'a bɔra o dépôt la a tɔ si man di dépôt d'ordure o man di o ye ɲamanto ye dépôt mandat de dépôt o ye kaso ye o man di dépôt kelen min ka di Orange ne min f'i ye Anthony k'a dɔn min ye commissaire divisionnaire ye Fagana Sissogo a kɔni wele bila i ka dɔn jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnyana a bɛ marabolo min kunna ye k'a f'u ye maa man ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye min ye ka dɔn finitigilakaw bɛɛ y'a bɛɛ lajɛlen de ye ka wele fili ko kiiri dama kan ka bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ bɛ kuma dɔ fɔ yan ko kiiri tigilamɔgɔw b'a fɔ a y'a lajɛ ni ɲɔgɔn cɛ sani a ka se anw ma olu kɔni ye wele fili k'a jira k'a fɔ min ye nin na ɲɔgɔnna walew k'an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la a ko min ye kojugukɛlaw o fɛ olu kɔni nakun ye olu de kama ye maa ma bɛ yen n'olu ye kojugukɛlaw ye n'u bɛ ka maaw bali sinɔgɔ la ne ye cɛ tigɛ kɔni da i ka dɔn ni fanga b'a bɔ ɲɔgɔn na koyi ko kɔni olu ka baara ye nka u ka cɛdenw ka b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka baara kɛcogo ɲuman na ani baara ɲɛdɔn na k'an ka hakili to an yɛrɛ la a ye muru turu min na a tora la wa a tora la kɛ ala k'asi bɛ san joli la maa min san 26 o ye denmisɛn ye bilen maa min ye nin kɛ o san 27 a y'a kɛ san 26 de la u fila si tɛ denmisɛn ye o ayiwa a ko kɔni filɛ baasi tɛ nin kɔni Adama Jabate nin kɛra sajo la de ayiwa k'a fɔ ayiwa bamananw ka kuma tɛ n'i ye doni ta dugu dɔ la dugu min tɔgɔ ye ko Ɲizi ka taa n'a ye dugu wɛrɛ la dugu min tɔgɔ ye Ɲizi Ɲaza i bɛ taa bila dugu laban min na o ye Jasa ye dɛ kankɛ ala ka ɲaga d'a ma ayiwa o kɔni b'ale cɛ sa ka taa kɛru ka so kɔnɔ ye o de ye nin ye sa o nka ni kiiritigɛlamɔgɔ ye min fɔ n'an bɔra kalama an n'o fana ta k'o lase nin kɔni ye ka dɔn adamana ko ye ayiwa sani n hakili kan ka nin bɛɛ ye sani k'a kɛ Lamisa ne y'o de fɔ e ye o an ka tabiya o de y'a to jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲinan kɛ ko année culturelle an ka tabiyaw ko an k'olu don ba la a nafa dɔ ye nin ye an ye fɛn min sɔrɔ tiɲɛ ye quoi an bɛ ka cas min fɔ an bɛ ka dumuni minnu dun an yɛrɛ tabiya n'an kɛcogo an y'o sɔrɔ tiɲɛ ye o tɛri de anw fana buranw ni i ka dɔn a tɔ anw fana kan k'o bila maa wɛrɛ ɲɛ sinankunya ninnu ni fɛnw nka o sɔrɔ tiɲɛ in na u b'a fɔ cogo min na ka kɔn bi ɲɛ u kuma fɔ ko maakɔrɔ caman bɛ yen n'u kun dimina u ti kuma cɛkɔrɔbaw ko ten dɛ kuma yɔrɔ wolomalen don cɛkɔrɔba ne yɛrɛ b'o misaliya dɔ di Bamakɔ yan anw na kuma Bamakɔ yan du dɔ filɛ nin ye Kɛnsamugu Sumaworo la
u b'a fɔ ko korogo fɛ yen u ka cɛkɔrɔba ko buwa numukɛ ala ka hinɛ la n'a kun dimina den min kɔrɔ a b'a fɔ ko n'a ma siri n tɛ kuma n'i ye tiɲɛni kɛ i bɛ siri de a ko k'ale da tɛ don a la n'i ma siri u b'i ta fɔlɔ ka n'i siri k'i da a senkɔrɔ a bɛ sɔrɔ k'a da don kuma na o bɛɛ tɛ k'a b'i bugɔ ye dɛ ayi nka k'a jira k'a fɔ e tɛ ɲɛmaa de bɛ ele tɛ foyi ye u tun b'a kɛ kamalenkɔrɔ san 30 la k'i siri ka n'i da a dɔw b'a la i kun tɛ bugɔ yɛrɛ nka kun ye k'a jirila k'a fɔ ko dabila ɲinɛ e tɛ foyi ye e bɛ société de kɔnɔ société de bɛ se la du de bɛ se la a tun bɛ kɛ Sumaworo la 15 mugu ye ani 3e man jan ɲɔgɔn na Bamakɔ yan ba numu ka kuma ko n'a ma siri n da tɛ kuma rɔ a ka wuli se bugu kan in na a kun b'o de fɔ nka n'o faso ko bɛ kɛ saba ko droit d'enfant droit de l'homme Kadafi don dɛ k'a sɔrɔ ale tɛ diɲɛ ta a tun bɛ kɛ maa ma s'a la maa ma bana a la nka mécanisme de kun don ko dɔw kun don an bolo minnu kun b'i sigi dilan quoi nin bɛ k'i la i bɛ maloya i bɛ tɔɔrɔ i tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan i bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana ladaw kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan furucɛ sirilen i furumuso yɛrɛ o tun bɛ kɛ nka foyi kun tɛ k'i la i fɔsɔ k'i sigi i n'a fɔ worobanya n'i fana kan ka dasi ayiwa a b'a ka busa bɔ ka fila ta i la a tɛ tɛmɛ awɔ mais n ko olu de ye taabolo ɲumanw ye ayiwa baara kun kan ka kɛ n'olu de ye an tɛ se k'a bɛɛ ta nka n'an ye an ka héritage culturel lajɛ an ye fɛn min sɔrɔ tiɲɛ a b'an dɛmɛ quoi sabu ne bɛ tile k'o fɔ micro la n ko jamanabaw minnu les pays modernes n'i ye Japon ta bi modernité jɔnni bɛ se k'a fɔ ko Japon tɛ an bɛ VWT minnu boli ani Toyota ninnu k'a bɛ dilan yen nka Japonkaw ka dumuni u ka dumuni kɛcogo u foli kɛcogo u tabiya a ma yɛlɛma tile kelen a bɛ san 10 yiri ka bɔ nka o filɛ nin modernité kɔnɔ banisiralakaw b'o cogo la chinois b'o cogo la indiens b'o cogo la u ka dugu in tɔgɔ ye di yen fɛ ko dugu Thailand o fan fɛ dugu ninnu bɛɛ bɛ ten u ka tabiya kelenw m'a bɔ a la nka n'i sera u ka dugu développement o développeli da ye jamana bɛ sini ɲɛ bi wa hali n'i taara Amérique kelen in na u ka tabiya dɔw bɛ yen républicain ninnu de b'a kɛ Donald Trump ninnu u ka tabiyaw u b'a makara de u t'a fɛ a ka jɛngɛ a bɛ kɛ cogo di parce que n'i y'i sinsin o kan i bɛ taa Angleterre kɔsa in na Angleterre masa muso ma ban wa u ka tabiya min kɛra a sangafo kɔnɔna la u ka tabiya a bɛ san 10 yiri ka bɔ fɛn kelen bɛ kɛ kuma minnu bɛ fɔ tɛmɛ bɛ kɛ sira minnu fɛ fini sugu minnu bɛ don o kelen de bɛ kɛ hali sini Angleterre ni den bangena masakɛ du kɔnɔ dans la famille royale i b'a dɔn ka bɔ gazelikɛla u ka fɛn dɔ bɛ yen ko cornemuse u ka fɔlikɛminɛ dɔ don hali sini Londres dugu kɔnɔna na u b'o de ta ka bɔlɔnjan minɛ den wolola masakɛ ka du kɔnɔ bi da la micro tɛ dɛ o de bɛ kɛ a bɛ san 10 yiri ka bɔ a tɛ dabila wa hali n'o tigi b'o kɛ o bɛ fini min don o fini b'a danna a bɛ taama cogo min o taamacogo b'a dara a bɛ san 1000 ni kɔ bɔ e ko cogo di a bɛ burusi dɔw kɔnɔ halisa ayiwa ko filɛ bilenjo anw taara waati min na an bɛ kule ko Manchester dɛ ni olu bɛɛ tɛ yen wa ganaduguyan fan fɛ n ko ni sɛnɛ waati kun sera dugutigi ka ciden tun bɛ yɛlɛ yiri de la sugu kɔrɔ a bɛ kule a wele k'a fɔ ko samiya daminɛ o fɛn ninnu di modernité bali quoi o t'i ɲɛtaa bali cogo si n'an y'an wasa don a la a b'an lafiya Angleterre kelen in na an b'olu ka ballon tan club ba minnu filɛ n'u ka wura ou bien Rennes n'a bɛ bɔ de i b'i suli ka banfula bɔ k'a kɛ tan dɛ e bɛna droit de l'homme ko fɔ yan u ka tabiyaw ma kelen bɔ a la u ka assemblée kɔnɔ n t'a fɛ ka waati koronnen don u ka assemblée kɔnɔ assemblée ɲɛma bɛ fini min don a bɛ san 1000 bɔ o fini kelen de bɛ don n'a bɛ don assemblée kɔnɔ dɔ bɛ bila ɲɛ ni berejan dɔ ye a bɛ kule ka kuma dɔ fɔ o kuma in ka don assemblée kɔnɔna la a bɛ san 1000 bɔ o bɛ fɔ o fɔcogo kelen na ala o taabolo kelen kana to n ka tariku dayɛlɛ bi sa an ka bitɔn in bila yan n'o tɛ o tɛ an hakili jigin super bitɔn na wa an ka bitɔn in bila yan nɔ so dɔ k'a fɔ ne ye yan so ko ni sɛ tobira so k'i bɛ furushɛti ni muru ta k'a dun dɔ ka n'o fɔ ne ye yan du kɔnɔ nka n'an dara hôtel la walima n'an dara conférence kɛyɔrɔ la walima n'an dara restaurant la i b'a ye k'a fɔ sɛ bɛna bila sɛ ni muru m'a fɔ k'a ka jugu dɛ kana muru bila ka furushɛti bila o ka ɲi kɛ o tɛ problème ye o lamisa mun bɛ bali e bɛ so cogo min na ka wuli ka t'i tigɛ ka sɛ fara k'a ɲimi o bɛ kɛ o tɛ tanasi kɔnɔ koyi n'e t'o kɔnɔ i b'a dun so cogo di e bolo la kɛ ayi i kɔni t'a don bolo la yanni i b'a don fɛn wɛrɛ la
ne ke n'a olu ta bala I kan k'a dun k'a sɔrɔ I b'i kɛrɛ filɛ I ma siran I ma yigi u b'a fɔ o de ma ko tubabukan bɛ fɔ cogo di sa complexe ka complexe mais nka tubabukɛ bɛ na a bɛ sɛ kelen ta ka muru ta ka fusiyɛ ta ka sɛ dun k'a ban I sigilen ɲɛna mun na sabu o y'a ka tabiya de ye a mɔna o la a ka b'a denmisɛn ma a bolo in bɛ mɔ o la e ka américain dɔ wele ka na mun ma deli ka se Mali la ka galama d'a ma k'a ka cigarette min a b'a bɛɛ bɔ a yɛrɛ kan a t'o ɲɛdɔn a t'o ɲɛdɔn voilà walima to a banna a tɛ se ka dun yɛrɛ donc ko b'o danga dilan an ka segin an yɛrɛ ma nka n'i y'o fɔ dɔw ye ko an tɛ se ka te kɔrɔ la diɲɛ taara ɲɛ non diɲɛ taa ɲɛ t'e bali ka tabiya la o tabiya ni taa arabu fɛ hali sini larabu tɛ dumuni kɛ tabali la o hali yan n'i ye loi ta table à manger den jumɛn ne y'a fɔ e ko n bɛ dumuni kɛ table à manger la o hali sini larabu milliardaire a bɛ sigi duguma de jet privé b'u bolo u bɛna dumuni de sigi tapi kan k'u sigi u bɛ koli et puis u bɛ koli de du bɛɛ ka dumuni kɛ des milliardaires a tɛ tɛmɛ o kan an ka bi ta bila yan an ka bi ta bila yan koyi an na foli ni tando ta ka ɲɛsin an kanubaa dɔw ma I ka dɔn min bɛ tali kɛ an bɛ taa I ka dɔn sigida yele I ka dɔn a ma ɲɛmaaba Abudu Kulibali ani tɔnden bɛɛ lajɛlen a bɛ yen k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn I ka dɔn dante foli min na n'an y'ale fo min ye I ka dɔn Yusu Ayidara ye Masikaw ka Yusu ani Sulemani Ayidara Lagare ye an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka masigi bɛɛ lajɛlen fo u tɔgɔ la nin sira in kɔnɔna na ɲama jaw ka foli ni tɔni ta ka ɲɛsin a ma Luxe Beauté Karamboto numéro 2 la Bɛnɔgɔ Sidibe Usumani Bari ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo BK Gesner Bakanɛ ka foli ni tɔni ta ka ɲɛsin a ma an bɛ taa Kati l'impôt la n'an taara I ka dɔn Amadu Berete kamalen sarama k'a fo ka wale ɲuman dɔn Kati impôt bɛɛ lajɛlen bɛ fo bi Amadu Berete tɔgɔ la a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bisimila ayiwa Lamisa Jacques Darabo an b'ale fo fo y'a fɔ Welesebugu la Lakika I k'a dɔn u ka kuma lasela don I bɛ Pasteur Michel Samake dɔn awɔ n bɛ Michel dɔn ale ka interprète de don kuma lasela nin kamalen Jacques Darabo c'est I bɛ tubabukan ta cogo min k'a fɔ a bɛ segin a ka bamanankan kan o cogo la a tɛ tɛmɛ o kan n'i ye bamanankan ta a bɛ segin a ka tubabukan la o cogo la yɔrɔnin kelen Jacques Darabo a n'a ka denbaya an b'a fɔ ka Welesebugu ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa Kati fɛn min ye El Hadji colonel Lansana Tamba Keita a n'a ka denbaya an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye an bɛ taa Sanakɔrɔba monsieur le maire Madu Santarawele a n'a ka conseil communal an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen Fuseni Sisɔgɔ an ka ma ko Pemi Fus Tour d'Afrique la I k'a dɔn a n'a ka kiosque an b'u bɛɛ lajɛlen fo a yɛrɛ ka bureau filɛ nin ye Banagabugu mobilibaw bɛ jɔ yɔrɔ min an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye Fusi ye an ka foli b'a ye so numéro 6 numéro 10 numéro 12 a tɛ ci Pemi Mali hali ni soba boli e ko cogo di Fuseni an bɛ Fusu fo Pemi Fusu Verbec maa caman tɛ Verbec dɔn bilen maa caman t'ale dɔn ani ko se Sumiyo Sumiyo jumɛn ye dɛ Sumiyo ale jɔlen ne ti fɛn dɔn kosɛbɛ ko Basiri wa Basiri Pemi ɲɛma Fasiri Dunbiya an ka foli b'a ye kɔsa in na a yɛrɛ ni ministre des finances u ye jabala wɛrɛ sanu I k'a dɔn u ye jabala kura sɔrɔ Badalabugu kulu yɛrɛ kɛrɛfɛ u taa kun bɛ chantier lajɛ I k'a dɔn Pemi ka jabala ɲumanba n y'a dɔn sɔɔni a kurumukarilu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka Pemi baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ayiwa Fasiri sababu la I k'a dɔn ɲɛmaaba an yɛrɛw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka Pemi yɛrɛ cɛ jɔlen yɛrɛ Jabate kɛ Adama Jabate a ye ordre sɔrɔ a b'a da fɛ o don la a ko tɛ so bolila tɛ se k'i k'a nɔ k'a sɔrɔ a tun bɛ ne bolo n ma se k'a jouer de kɛ komi a tun ka jan ne ma n ma se k'a jouer bɛ min f'i ye an bɛ club Cheerfils bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn e ko cogo di ne ma fɛn an bɛ I ka dɔn Yakuba Garba Mayiga an b'a fɔ min ye min bɛ tali kɛ direction min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ baarako ni baaradege ko ma I ka dɔn k'a fo ka wale ɲuman dɔn a n'a balimamuso n'o bɛ I ka dɔn nin waati na Welesebugu yan fan fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn Jaje Boli Sinafoma ka foli ni tɔni ta ka ɲɛsin a ma I ka dɔn an kanubaa fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ an lamɛn n'u b'an bilasira Sori Kɛmɛso k'a fo ka wale ɲuman dɔn min ye Gogo Kɛmɛso ye ka foli ni tɔni ta ka ɲɛsin a ma I ka dɔn Kucalakaw bɛɛ lajɛlen an b'u fo I ka dɔn Madame Jawara tɔgɔ la musokɔrɔba Bintu Kulubali an b'a fo ka wale ɲuman dɔn danti foli min na k'a fo danti foli min na I ka dɔn Isa Kuma a bɛ Korofina polisiso ko fɔ an bɛ Isa fo ka wale ɲuman dɔn badabada foli min ye ka dɔn musokisɛtɔn ma ɲɛma Tata Jawara k'a fo ka wale n buramuso don dɛ k'a fo ka wale ɲuman dɔn buramuso don ne ka madamu don awɔ
Karamjire an bɛ a foni waati na dugukolo ka don ka foli ni tanni ta ka ɲɛsin i ka don Jakarija Jara ma fɛnna ka don a bɛ Tour d'Afrique la ni waati na an bɛ a fo dante foli min na Madrilène Kuluba Musaf k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn tailleur do mun b'an lamɛn sanga ani waati waati sera an bɛ taa Bafula bɛ i ka don Yakuba Sangare bɛ yen an b'a fo dante foli min na Yakuba an ka Ustaz Yakuba Jabate an ka foli b'a ye an tɛ bi bila yan ne ko n ko e k'a bi cogo la wa n k'a b'a cogo la tasi bɛɛ Super Biton ala tasi de e manu tasi de bɛ ko caman nɔgɔya mbolo bɛ n kɔ cɛkɔrɔbaw ye mbolo bɛ n kɔ musokɔrɔbaw ye foli k'a di cɛmisɛnninw ma foli k'a di npogotigininw ma tasi de bɛ ko caman nɔgɔya a tɛ tɛmɛ nin kan suna bɛ i ye suna bɛ ne la ne ja ɲɛ b'a an b'o kɛ di sa seri a to sɔɔni a ka bɛ waati wɛrɛ